Ambalmau ambe haketo nyininge aufe aka bintenendunya matskalo tleshegi adongi baru adamene na watimi oyasfrobla dala aka adamene watimi utemena oye bara na tabolo ye duna duseje gelebu bisro barala omunun zigira kalamelike kabli ngenye kononton wati ni sigembika kan surafanato dun wati ambe haketo nyininge obela jelenfe bintenendunya matskalo tleshegi akibaru yabu bina damine ni femi ode kafo mi nyoron shirfuke no Sheikh Mbuye Haidara ko jamana ministry saba nunu tuntara fe araba temane no bena matskalo tle sabama ni ministry saba nunu bela jelenta kuntunte foye fugata nyoron shirfuke deli bisi kamakutolike kanyeshi ulu bunyongo musuima no ye ministry abe fomi mako ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille no ye bintu fune nyoron shirfuke ka jien ka ya fama ka ya fa ulu yirama ku senze hakilina ni kuntlena mimbala ka nyeshi franche fanga ima abise ka ubla chogomi ka udeme akado jigia koro ko tali ko kumasrola ni kibaruya aprepre latige dira shirfuke refe ayube bismillah kuma nunu mbulla flemin ka oye franche fanga Allah halaya de kan ministre tumbe kubela jile ya nyini alefe akado jigia koro mi mbato franche fanga imbise ka nyesoro chogomi kunyoron shirfuke koni nogobo kuma na peu ay hakila jiginge kafo ale de kera mo folo ye min dora franche fanga injigi akoro kasoro ala ye ata kebo do nyoron shirfuke ka dantkeli kala ay femi fo kene ka anya shiriya usoro shiriya ufleni bela jilembi ajona mimi talike anga nyoron shirfuke ka ni bela jilembi adoni nyoron Buye Haidara abe jumaku wolofla bo abe jansere kanke ka nyeshin fanga lateme fanga mauma ni oye mbandau oni aka danga ni oye vice president Assimi Goïta ka fara premier ministre Mokhtar Wane kan abe anyinu fe jumaku wolofla ka yira ka fo ministre mimbe ka fo ayi datu muso ka la halayala wale amini otarani okuye kodi ko yin aye dusuma kasake ni ka jansere kake ka nyeshi fanga la teme fanga mauma juma kumulofla atejabi o nga doko ku yin nasa aya e ka fo mimi talike fanga furache fanga mauka o wulila ni ka se anga nyoron shirifuke ma ka yira ka fo olubeto nyoron shirifuke deyala wa ubanyi ni nyoron shirifuke fe dimi mimbi ala ni aya yira ka kuma kauna ka fo aletina ke usonal dubai tuguni akwa o hakilla imbla wa aka umine adenye fanga maudo na unana jigin alefe utuma chicha maka fo kubena lenga ade ya me mula bana kana alero fe usigira nyon fe uyemi vai alete na fen dogo la kuma ni koraire minye atena fen dogo ola afana yemi vuye ni ala zonna atena fen dogo ola adaka ulu yemi vai uye nyimande fai fen minda nyema uyo de fai ما قالوا لي شنو على عدل قال الله قرضنا ما قالوا وما كما فك فكو اكل يني مي وبنو كاي وما وفو ما فتي ما قالوا لا ما تقولوا لي ما قالوا لا انه قالوا لي خلاص لا نومو ما هو اللي قالوا يا بعد قالوا ما خاف نومو فاي علتنا فوق فكو يجومان فاي كفكو قدره عليك لا يني مي وما فاي كفكو بنوفو علتنا فوق فنومو فاي درون كفكو يجومان فاي علتنا فتيو يمين فاي كما نماندي alifana yujabi alipsika ke alifana yujabi min gu ya psika ke kala yini to ujabi wal ma ujabi mandu ga amma juguman fana amu ujabi ni juguman fana yo ما جاوبتم خرجوا يا غير ما هو amu ujabi nu yere nindi moye ga amu ujabi ni juguman fana yo عدلت خرج ka foko mbemi nyini mo kenye to korote ka foko nye juguman foye wal ma nye juguman kila korote yo هم قالوا لي انا ما خرجوا ulu yemi vale auta انا ما قلت لهم اصلا داير صحابني ما عدت القرض ulu yemi vale uta ale nindumwe nga ale tafoka fuku ye juguman fai ale refana yu jabi ni minye ote ulu nindumwe nga ulu tse ka foka ye juguman fuyo
ko amade ko anna ni fo kunana ina fo dewnana ufayro ko fayin boku de me choga minna abenen buma akadu ko sobe لكن يسمعوا انه مثلا كاس ما في جايين يدوروا ما هو اللي يدوروا انا تم الاول هم موديل اولادي ومعي كنا انا ويمين كفقالت ina fa bora ula fasalino nyo nauna ulukoni nana utura nyini uba fedron aleka to ufayi ulufana ya donye ulube fe koinga ketenda ina fa akatoku deme akatoku ula fasa kafa kuka chari na fa aliku bla ako ni chena u manduye ulute fe aliku bla kuma yere bakuru bayin ne alifana jabilike ko kale ale yu la pasa tasra tushido ولا كان بيديه هم اللي عندهم كده ale ya tunta ale bolo yere kafa ko ulude bena kude tankere ale boy شفت تنقيله ale dara la hali ayaye kafa kude tambeke ayo yi hali dara la ayaye ko kude tambeke aye tigengan soro kafa kude tambeke ngale tumma jate kafa ko ulude bena kude tanke الين خلق tumami kude tankera ale ula fasadron akasura tushido ayo deme kula fasa kasura atushido atudon wasro kuma shifa kafu kuma nyima vai wal makadore fu ushitu make ale ula fasa ku deme ki ina vo ki jo uno fa ayajira kafu kaba kula fasa يقولوا لهم اني ما اقول yalla awi rabolo akadine bine kafu konta uno fa kumbo mba kontrola ukadine wa ما تدري ما فيها mimbo tamasere rejira kafu ko mandine ngone juma wolum fuladeke mbe kuma juma o juma mba lanyini mba nyini awfu etuma mi majabi nyuma soro nego ko bana nyawbla ntena wala fasatu nyafo hali wallahi nyafo hali wa oyre de mbode kan wal ma ode be mahali الامور اللي انا متحرك عليهم ale nebeka wuli ko munun kontrola هم اللي دخلت في السياسه اللهم ulude sababu yenere kadon politique la yini ko nundew الشباب كامل ne nga funanga yabeke ذات انا ما دخلت في السياسه ولا حسين الحكومه والعرب ne ka funanga yabbe temena kasoro ne madon fama no nyo nauna manye shoma ne ka funanga yabbe temena kasoro ne manye shoma manye shi politiquement fo kera chukurba itma minde odum mankan انا كان خياري انا والله انا افتقد طموحات ما بالسياسه وانا قاعد 27 ere bolo ne kaneton funanga yala ne manye shi femmi maningera chukurba yembe na nye shoma wa kasoro nimbe nyera mena fo ni ko ba anyama ne be okewa كامل له القرارات ngoni article de ne sama katara putikimo ne be dine minga article be sogoli ke udine ndela bo so موجهالي article nu nyeshile mbene mawu ne tseka umunyu odela ne wulla ka ko oye ne madelika ye politique la madelika ye fanga unu mana ke fengo venye ka ko oye ne madelika ye ulaw طار 600 الامور اللي هم يجرون ne fem min na ofe 600 ko min ya to ne re don na politique la o ko kelen duno نحن مصالح الانسان ثانيه الامور ما يعرفون ay ka fo ko mani vinga ko werawni o no nyona o tew nasro o de tundo ay anne na o te fo nyon ko yero الامور الديانه nga ko minye dina koy لا نتنازل لهم احد يسوي wallahi anta jigin ke mashiye ula wa anta mashi disu yini ula wa an yerete mashi to ula اجتمع wallahi ni modu boyere ka fanga farna nyonga gouvernement na ka fanga عملوا الخاص وعملوا الصالح ana ka bara juguma imbe ضم عليهم حكم موسى كذلك katlaga musa ka fanga faro kante ضم عليهم حكم كذلك ka alfa ka fanga faro kante ضم عليهم حكومه ka malutu mantere ka fanga faro kante ابراهيم كذلك ka ibe ka fanga faro kante wallahi ni nimbele jelen farla nyon ka uta lela segi ka o masara rahman ka kuma ما نفع عن akima ko billahi la ilaha illa huwa ni nimbekera uta lela segi ka bo alaka kula amma fo ko torata sorode nga adete segi ka bo alaka kula absega ninde fo نعم ale yame النقاد
ko ina fa be ka kumuno fe chona ne ya menga fo ka fora o ko ni ma fo yede nga nya menga fo ka afora ko ministre musoy ko ko kai kuma wudo fo kuma jugute an ne ko ne be fe kan mi va yo ko ni ministre musoy ni ta dongoy nga amari tuma ture ko ni ka watila tuma me anyanjo article nu controla wa sura musoy te ministriyete tumbe abbe ko munu nan kon tudo nga ay shamani kuma do yau utma kabine wazo nga anga sirat tala ودلا يرومي وياسيني جوروينا أولاني كوين أي كوين دولي ndemo bena min fawo ni ministry muso ye min kama inde nawe ya usiki kama kono ni kya bena donga fuka mai nga jamana yere be wuli ka jowla wuli ka jow munun gabbo toro ni man toro chama yera wuli ka jow munun aw yurde awulla aw mun yandewi aw ye benyo ya nyuma soro aw ye mawu charin ka soro chani make yoro min doro fanga kura sigra bashigi komasira kanani lafiya komasira kukumbo ma folo min be tasma mena onyo tasma min tum fagara ma folo min bo mena onyo yalla o yemo gonyu manya ay o te mo gonyu manya o kanga la filika ta foro jande ngo article nun de kera wat folo ye wuli ka jo ka ke amari tuma ture kan ngo article nun de yakeo kabine wala wuli ka jo be article nun contrôle fo bi ran fle dom min ko bi e femin tum madalendo e ma yere ma do fenji mande bendro e bet la ka wuli ni nu yetun munna e musayin benin lawli tukuni o korone ko musayin te ma nyumaye mo nyumante ma dun ti yere de meni maye ma min te ma nyumayo ni kerani choyna akuma kale yame ka fora fangala angun yame de ka fuka afora ko nawe ni musoyin boni joroina ko korode awla fulanderu aw ye fugaru ko korode ka fuka aw ye fugaru mawo munum ba controla lubena omna ka fuka ye ma fuka de ni fore ngo kwanya mende ka fuka ni fora anya mentande na asro ni yichi ani ngoni jabi bene bolo halle fana be mivo aw na umani ministry musayin boy ne kan yinni ko so ne mi nyaw de me kaw de me joli la kaw la fasashi joli kasrone re ma fuka fawga bu fanga bela ngo ma de kaka boni sigiro indela na u desra ko ke ne fana bolo o ya u ka fugari ay na u tunte fugari ye au tumba boyo ma min yende me ما من ينلا فسا يورنين كلا يورنين كلا كان لا فسا جيرو نمبلا كان لا فسا كان دمي لو يفهم من ينفنين درون كا نيم مسوي بو بلاسي دولا كا بلاي دولا ني دسرولا فانا با فكيه فغاري ديكي ني كما ندي ناس افورا دي ناس افورا ندي اجابي انا كوني اي نت ولا فسا نبورا ولا فسلين نبورا ولا ma boy fo akera dorete fonga boy inde dron nga koni memi vawi ma bo ko ka fo ko mena ta kele do fara ngonga wal maka kele do labe uti fona yasro ni article ndo wulade ni article la magarabi bi bembe keleke ni lam article malamaga letna kelekeu ambalmau ka kimi wati re kurun kama bi wati ya antantegema ni alay shinin tunkibaru jirana shirkai fenfo aka kuma fotawla ako ni ayasro jien re dukuluka shegne amaula ma bisika kuma shegne amaula tokola lebe barkada alay ani kaduga shegne amaula ale kelembe de be jendu gulukan na le bisika kuma shegna maula tola ako shegna maula ka no fe mogo ukanga lame
sabu ni ko diina ko an fɛ Mali kɔnɔ ani farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ olu kɔni ye alisilamɛya yɛrɛ taabolo bonɲɛbaw ye hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ tuma dɔ la furancɛ fanga maa ninnu u y'u ka fangasigi kɛ u ye olu sen bɔ jamanako la jamana yɛrɛ kanu kama ani jamana dɛmɛli kama ale ye a ka jigiya kofɔ tuma min na Amadu Tumani Ture a tun b'a fɛ ka nin sariya kelen karaba minisiri min bɛ yen bi n'u bɛ nin ŋaniya kelen waleyali la k'o tun bɛ baara wɛrɛ la o furancɛ la a ye kuma minnu fɔ k'a ɲɛsin Sɛgina Amaw la ani Buye nɔfɛmɔgɔw ma olu bɔra kalama kabili o tuma de sa olu ka danaya tɛ a kan tuguni fɛn kelen kɔni jɛlen don min ye furancɛ fanga ye ka fɔ ko ale Buye bɛ don jigiya kɔrɔ wa o tɛ ale mu jigiya minɛ wa a tɛ fana ka fɔ k'a bɛna waleya de kɛ min bɛ u kɛlɛ ayi fo ni a y'a sɔrɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ye lamɛnli kɛ cogo min n'u kɔni b'a fɛ ka sariya jugu in du ni denbaya ko karaba o sariya min n'a bɛna jamana in a b'a fiɲɛya a bɛ kɛ olu joli de kan wa a y'a jira k'a fɔ min ye ale ka kuma laban ye o de ye bisimilahi rahmani rahim ye an fɛ Bamakɔ yan a tɔgɔlatɔn min bɛ yen n'o ye association Hamawiya Tijaniya Muhamediya Bamakɔ sigida 4nan na sibiri tɛmɛnen olu tun ye lajɛ kɛ place kan na ka fɔ sɛrifukɛ ye hakilina minnu da olu fɛla don n'o ye olu minnu bɛ yen n'olu ye hamalisiw ye Sheikh Buye Haidara a ye hakilina minnu fɔ olu y'a jira k'a fɔ o hakilina kelen de b'olu fɛ wa u b'a karaba u b'a laɲini karaba la min ye Bintu Funɛ Samake a ka bɔ minisiriya la ni Ala ye sini dɔn kibaru kɛnɛ jirana a ye fɛn o fɛn fɔ an bɛna o bɛɛ lajɛlen lase aw ma inshallah. balimaw kari tɛmɛnen faransiskaw tɔgɔla kunnafoni lase bonnaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko RFI e ko min ye colonel Azimu Goyita ye n'ale ye furancɛ fanga in a ɲɛmɔgɔ dankan ye n'a bɛ fɔ a ma ko premier ministre n'a bɛ fɔ a ma ko vice président ko a tun bɛ taama la Mali kɔrɔn fɛ a ye taama min kɛ ko a taara ani gundamukaw n'u ye ɲɔgɔn ye o furancɛ kelen in de kɔnɔ ko Bamakɔ yan kumaw cayara kosɛbɛ kuma ninnu bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye Asimu Goyita yɛrɛ a k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko tɔgɔlatɔn dɔ bɛ yan ko min ko ale y'a fɛma ye ko da ye fala kɔnɔ bin tigɛ k'a jira k'a fɔ ko Asimu Goyita ko n'a kɛ jamana ɲinina ye san 2000 ni san 22 kibaruya in perepelatigɛ de dira Serge Daniel fɛ ko sabu dɔgɔkun tɛmɛnen ko u tun bɛ lajɛla an fɛ Bamakɔ yan min ye Isaka Jimi ye ko ale de ye tɔnɲɛma ye minnu ko bɛ welewelemada da n'o ye fasodenw ka kanbilali welewelemada kuma ye furancɛ fanga in a bɛ se ka kɛ wasa ye cogo min ko ye mɔgɔ min ka sogo sɔrɔlasiw la ko a da ye fala kɔnɔ bin tigɛ ko Asimu Goyita ko n'a kɛ olu ka cɛbɔ ye ko n'a kɛ fasodenw ka cɛbɔ ye wa k'a bɛna setigiya sɔrɔ jamana fangasigi in na ko Asimu Goyita yɛrɛ n'ale de ye Ibrahim Boubacar Keita sɔrɔlasi minnu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in baro n'ale y'olu ka beretigi ye n'u ka ɲɛmɔgɔ don colonel Asimu Goyita furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan don hali n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ min kan bɔ fɔlɔ nin kuma in na bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga in a dantigɛli ni a sigi kan a n'a sariti kan ye fɛn min ye ko ale yɛrɛ kɔni o b'a jira k'a fɔ Asimu Goyita tɛ se k'i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ fiyewu Zakariya Jara n'ale M5 denmisɛnw ye olu fana ye nin ko ɲɛlagi kosɛbɛ a ko ni a sira Asimu Goyita la k'a fɔ k'a bi kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko olu na bɔ bɔlɔn fɛ k'a jira la k'a fɔ ani kanbɔli man kan min dun ye Isaka Jimi ye u ye jamalajɛ min kɛ sibiri tɛmɛnen jamalajɛ yɔrɔba min bɛ n'u k'a ma ko centre de conférence international de Bamako n'o ye CICB an ko palais de congrès kɔrɔ o kɛnɛ kan a ye min fɔ filɛ nin bi bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ nka n'an ka minnu kun fɔ an bɛ don hukumu wɛrɛ kɔnɔ an t'o fɔ nka solution ye jumɛn ye an b'o de fɔ walahi billahi lezi la ilaha illa huwa o y'a diinɛ kuma ye a politiki kuma mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la a politiki kuma mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la
n'a politique kuma mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la mais mɔgɔ mana ɲininka ko ɲinɛ ye jɔnni ye a ku ye jɔnni ye a ye taa ɲɛɲini mais n bɛ kuma min fɔ aw ye aw ka wuli n'o ye élection bɛ kɛ ni Ala sɔnna nous allons aux élections présidentielles nous allons aux élections et Assimi sera notre candidat. Il va gagner les élections ni Ala sɔnna. N ye kuma dɔ mun da k'a fɔra ko transition na ko ni mɔgɔ min ye transition ɲɛmɔgɔ ye k'o tɛ se ka taa élection na. An t'a bɛɛ fɔ bi bɛɛ ka wuli ni o ye. Ne hakili la jamana constitution min b'an kunna 92 a kɛra transition de kɔnɔ sɔrɔdasi 10 civil 15 o sɔrɔdasi 10 n bɛ damadɔ tɔgɔ fɔ Amadu Tumani de tun b'a ɲɛma Ala ka hinɛ la CTSP Birisi tun b'a la Anatole tun b'a la Bakari Kulubali tun b'a la Kafuna tun b'a la donc a kɛra ne ɲɛna n b'a kalama civil minnu tun b'a la n'o ye INTM ye Bakari Karambe Moïse Traoré Ala ka hinɛ la Sagoloba Maître Sagoloba n'o ye Demba ye ani avocat wɛrɛw tun b'a la n'o ye Dirisa Traoré ani Umar Marko a tɔ ninnu n t'olu tɔgɔ fɔ o mɔgɔ 25 a kɛra transition de kɔnɔ transition a constitution kɛra transition de kɔnɔ o de bɛ ka jamana in mara an bɛ fanga laban min yɛrɛ n'o kun cɛra n'an sigira nin kɔnɔ n ne hakili la député ka mandat tun banna o ye kalo 6 fara kan o ma kɛ wa o y'a sariya bɔ min o tilara ka san 1 fara kan o y'a sariya bɔ min donc transition il y a la constitution et la charte constitution transition et charte un ko charte bɛ voté yan diɲɛ fan bɛɛ sariya bɛ yɛlɛma donc ni Ala sɔnna Assimi sera notre candidat. Il va gagner les élections pour réussir la mission de la refondation de l'État. Abe wuli n'o ye wa ni Ala sɔnna o bɛ kɛ mɔgɔ tɛ ɲinɛ don ka dɛsɛ a ku la ka ɲinɛ don ka dɛsɛ a ku la o bɛ kɛ cogo di kuma kun cɛla ne baw an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana basigi Ala ka jamana lafiya muso jamana in sini ye aw ta ye a bi aw ta ye n'aw sɔnna ko bɛɛ bɛ dilan o tuma an bɛna wuli belebele kɛ min ni a bɛna lakali nka nous allons garder la date secrète parce qu'il y aura un grand rassemblement avec 26 mars là a don ma se a wagati ma se o tuma o don an n'a dɔn ko kuma min fɔra a waleyatɔ don donc an bɛ wuli ni kuma min ye Assimi ni Ala sɔnna il sera élu démocratiquement président de la République du Mali. Vive le Mali, je vous remercie. kunnafoni fasilasi sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant yɛrɛma hɔrɔnyane ale y'a jira k'a fɔ dannɛgɛli kɛlen kɔfɛ Imam Mahmoud Diko fɛ jamana in k'a lajɛ cogo kura la n'a bɛ fɔ a ma ko refondation du Mali. Imam Mahmoud Diko a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga mɔgɔw ma. Jamana mara a tɛ taa jamanadenw kɔ. Jamana mara tɛ se ka kɛ ka juguya ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ. A kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min Imam Mahmoud Diko a ye dantigɛliw kɛ, dantigɛli minnu ni olu nafa ka bon kosɛbɛ. A kɛra kari tɛmɛnen n'o bɛna mars kalo tile 7 ma. A kɛra palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la. An b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Bazumana tɔgɔlasoba. A kɛra politiki kɛnɛ kɛba dɔw ka politiki kɛnɛ dayɛlɛ senfɛ. A bɛ fɔ min ma ko plateforme Espérance Nouvelle n'o ye jigiya kura ye n'a ɲɛmɔgɔ ye Hussein Hamion Gindo ye. Imam Mahmoud Diko a ye kuma ta waati min o y'a sɔrɔ lajɛbunba in falen don. A nana a ye dantigɛli kɛ a yɛrɛ y'i kanbɔli minnu kɛ Mali yɛrɛ jɔcogo kura min n'o kofɔra. Ale yɛrɛ ka hakilina ye fɛn min ye
o ye ka malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in kisi cogo min ani jamana min mara ni feere jugu ni dabali jugu minnu ye o feere jugu no dabali jugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min bɛɛ da ka don a kuma na furuba faso jɔ kana kɛ jamanadenw kɔ ni jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye u bɛ mafiyɛnya de wa n'u dun mafiyɛra fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jamanadenw sɔrɔ Imam Mahamudu Diko a ye dantigɛli min ka kɛnɛ kan radio ɲɛta an ka ciden min tun bɛ yen olu ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu filɛ nin n'o ye Imam Mahamudu Diko yɛrɛ ka dantigɛlikan ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamɛn jama an bɛ Ala fo ka barika da Ala ye ka sali alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka jama bɛɛ fo n welela kɛnɛ in kan ni hadamaden welela bonɲɛmɛsegi ye ka wele jaabi min ɲinina fɛ o ye hakilina min ni y'a bila k'a cari jamana kɔnɔ n'o ye manifeste pour la refondation du Mali a ɲinina fɛ hakilina in a laɲini ye min ye a dabɔra kun jumɛn kama k'o lase jama ma ka sɔrɔ ka dugawu kɛ jama ye alisilamɛ jama manifeste min ni y'a sɛbɛn k'a cari diɲɛ kɔnɔ a ɲɛsinnen bɛ maa minnu ma o ye malidenw de ye fɔlɔ ne ye jamana in lajɛ k'a lajɛ a kununko k'a lajɛ bi k'an hakili jakabɔ min bɛ se ka bila an ɲɛ sini k'an hakili jakabɔ o fana la ala de bɛ sini dɔn nka ni baara bɛ kɛ kɛcogo dɔ la n'i ye hakilima ye i bɛ se ka ko dɔw faamu ne ye min faamu jamana in na an hakili ye min jira an na ni hadamadenw jɛra ko caman kɛra ɲɛna jamana in na ne ye min faamu bana kelen o de bɛ jamana in kɔnɔ fura ka kan ka ɲini bana min na fura kɛ président a ka kuma la a y'i sinsin ko in kan kosɛbɛ bana wɛrɛ tɛ an bolo yan siya ko kelen tɛ diina ko kelen tɛ fɛn wɛrɛ tɛ kuma o kuma n'an wulila ne bɛ n da tu kuma kelen na kabini fanga kɔrɔ ma bi n b'a fɔ n da la o fɛn min bɛ jamana in kɔnɔ c'est une question de gouvernance jamana bɛ ka mara ni hakilina min ye a bɛ ka mara ni fɛɛrɛ min ye a bɛ ka mara ni dabali min ye o dabali ninnu t'a to ko jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana in dun fura min b'a la o ye maaw ka fara ɲɔgɔn kan ye c'est le seul remède c'est pas sorcier soit an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ kelen ye défi o défi bɛ yen an bɛ se ka ɲɛsin a ma soit an tɛ fara ɲɔgɔn kan on devient fragile et ala k'an kisi k'an tanga ni fɛn o fɛn nana a bɛɛ bɛ se k'i sago kan na aw ye farala ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan in o de bɛ ka ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ diinatigi o laadalatigi o politiki mɔgɔ o maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ an k'a dɔn fura min b'a la pour que jamana in a kana sɔnbere a kana bin a ka bɔ an bolo o de ye jamanadenw u ka sɔn ka yafa ɲɔgɔn ma ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn mago to ne ye manifeste min sɛbɛn dɔwɛrɛ t'a la ni nin tɛ c'est ça l'esprit on se met ensemble on peut relever tous les défis on ne se met pas ensemble on devient fragile et tout peut nous arriver ala k'an kisi k'an tanga maaw ka fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka kɛ ni mɔgɔw ma munu ɲɔgɔn kɔrɔ n'u ma sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'u ma sɔn ɲɔgɔn ye fɛnw bɛ yen jamana tɛ se ka jɔ o kan adamaden fɛn min bɛ maaw fara k'u dusukun janya ɲɔgɔn na min bɛ kɛlɛ wuli mɔgɔ t'o kɛ ka kɛlɛ dafa kuma jugu nenini burujali kumakan jugu nin bɛ kɛlɛ de wuli a tɛ se ka kɛlɛ dafa il faut que mɔgɔw an ka sabali an yɛrɛ dama de don an ka sabali an yɛrɛ dama de don manifeste ni hakilina y'o ye manifeste jiginna n kɔnɔ n k'a kɛ don min ne bɔra Magan ka na yan wallahi min tun bɛ Mali la ani kibaruya min tun bɛ yan moi je ne sais pas au courant n ye to aéroport de la
ka jama in ye de l'aéroport fo ka taa se n ka so da la n y'a faamu k'a fɔ je n'ai pas le droit a man kan ne ka n sigi ka n bolo fila da n kun ka nin jamana in denw lajɛ fɛn min bɛ ka na ne yɛrɛ ɲɛ b'a la il l'a dit c'est la préoccupation de tous les politiques que je suis au regret de le dire mais c'est ça la réalité. An ka taa élection na mais attention il est bon qu'on aille à des élections mais n'an taara ka jamana to nin cogo in na parti politique kabini 92 bɔra a la ni adama gagnana parti tɛ min ye élection gagné jamana in kɔnɔ pour que ka député kelen sɔrɔ o wajibiyelen do ka fara ɲɔgɔn kan pour que bɛɛ ka kelen kelen sɔrɔ o ye kunungo ye bi sini ani jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ ɲɛ dɛ et le taux se resserre contre nous. Jamana in 80% de notre territoire n'est pas sous le contrôle de l'État malien. O tigilamɔgɔw n'aw ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ dasa jamana ka se ka basigi élection ka kɛ hakilisigi la n'an m'o kɛ fo an tora nin cogo in na tan ko an bɛ taa élection kɛ anw bɛna fanga sugu jumɛn bila jamana in kan n'a bɛ se ka défi ninnu relever o tɛ yen malheureusement a ye kuma dɔ fɔ kabini ko in daminɛna ne da ma mago o kuma la mais bi n b'a fɔ oui je veux le dire je le dirai avec responsabilité et je m'assume en le disant transition ne ko n bɛ taa n ka misiri la n bɛ taa n sigi parce que jamana kalifala maa minnu na ne jigi b'a kan n'Ala sɔnna k'a fɔ u na se ka jɔ an jigi kɔrɔ ka fɛn in kɛ a kɛcogo ɲuman na mais je suis au regret quand même de constater quelque chose que je vais dire aujourd'hui et le dénoncer kabini jamana in maa minnu b'a kunna u sigira quelle est la catégorie jamanaden jumɛn bɛ yen kulu jumɛn bɛ yen jɛkulu jumɛn bɛ yen ko min bɛ jamana in kunna bi kan ale n'u sigira ka jamana in kunkan ko fɔ ah non non mɔgɔ tɛ se ka jamana gérer ten tu ne peux pas gérer le peuple sans le peuple ayi o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ n ye min fɔ n kɔrɔkɛ ye n y'a fɔ n kɔrɔkɛ ye n y'a fɔ kɛlɛ kun tɛ ne n'a cɛ wɔyɔ kun tɛ ne n'a cɛ masanu ɲin'a fɛ ma wari ɲin'a fɛ k'a ban'o la o de la Diko wulila parce que Diko b'a fɛ ka wuli non je l'ai dit mais je lui ai demandé d'écouter le peuple malien a k'i tuloma jɔ jamanadenw ka kumakan ma an'u ka welewelekan ma ne y'o fɔ ale ye kunungo. Vous croyez que moi je vais hésiter de le dire aujourd'hui? Non. Il faut qu'ils gèrent le pays avec beaucoup de considération pour le peuple, pas par le mépris. Toutes les catégories, toutes les sensibilités, sans exception. Où sigi furani sisan jɛ k'a fɔ an ni ninnu sigira jamana ko in bɛ nin cogo la an b'a fɛ k'a kɛ tan a y'a jija an ka ɲɔgɔn minɛ o ma kɛ ko in na a tɛ kuma maa fɛ an ni maa tɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ jumɛn gérer ça quand même mais c'est des choses quand même il faut avoir le courage de le dire aujourd'hui à ka kan minnu bɛ jamana kunna qu'ils mettent un peu d'eau u ka jija ka yɛrɛ bɔnɲɛ bɔ kow la ka fɛn considération wɛrɛw bɔ kow la u ni jamanadenw ka sigi u ka kuma quelle que soit leur divergence a mana kɛ fɛn o fɛn ye nous sommes condamnés aujourd'hui à se parler et à s'entendre c'est la voie pour le salut où on va périr il n'y a pas de ko in tɛ fɛn wɛrɛ tɛ ko ye suya wɛrɛ tɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bi ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka jamana in bɔ bolo la walima an bɛ to nin fɔba in na jamana bɛ tila an na. Ça, vraiment, je voulais le dire. Je ne sais pas le commentaire que les uns et les autres vont en faire. Bon, ils sont libres de commenter comme ils veulent.
traiter Diko, faire de lui tout ce qu'ils veulent. C'est pas l'essentiel. L'essentiel, c'est le Mali. L'essentiel, c'est notre patrie. C'est le Mali. Il y a une pandémie qui nous a imposé un nouvel ordre mondial. Il y a les partenaires qui sont dans l'impasse aujourd'hui. Ils ont aussi des enjeux et des élections en 2022. Non, nous sommes quand même des hommes intelligents. Non, il faut que les autorités de la transition, je le dis haut et fort, le repli dans lequel ils se sont mis au Cabo là. Vous ne pouvez pas avoir un président distant du peuple, un premier ministre froid, un vice-président, je ne sais pas, et puis tout le monde est là, non, ça ne marchera pas. Côté marché, vraiment, ce n'est vraiment pas. Wallahi, pauvreté, moi je n'ai pas de problème. Non. M5 ne nous là, Semasi ne nous là, Mouré ne nous là. Non, s'il s'agit de ma personne, faut y tenir Niger. Mais aujourd'hui, il s'agit du Mali. C'est ça qui m'a fait venir ici. Je ne suis pas le parrain de ce mouvement. Non, pas du tout. L'État parrain, l'État président. Mais nous, la yoro jamana inna. Ko jamana kodo. Nous Allah ta'ala ye mbetala. Et je veux que cela soit compris. Mani na Allah fa ya Rabbi Allah ka jamana basi. Ka hera chaya. Ka lafiya chaman di jamana ma. Ya Rabbi ka bendo jamana ingon. Allah ka lafiya do jamana ingon. Kambe ya Rabbal alamin. Ajara ye abu nyanama. Ni Allah sona. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على محمد وآل محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Femimbe noye M5RFP mogoye hakilina minnu bɛ o la fo ka perepelatigɛ di aw ma ka fɔ nin kuma in barosigi in kɛra Ibrahim Jawara fɛ barosigi in kɛra yan'u ka lajɛ in bɛ kɛ sibiri tɛmɛnen M5RFP bɛ lahalaya jumɛn na u nin bɛ cogo di yala u ka tɔn bɛ u ka kulo in a bɛ lahalaya jumɛn na ɲɔgɔn wulika dɔ minnu bolo dalen don olu fɛ fo ka se furanjɛ in ma u bɛ lahalaya jumɛn na Maître Muntaka Tall ale tun ye Ibrahim Jawara ka maa welelen ye barosigi a nafa ka bon kosɛbɛ sabu a bɛna to an bɛ faamuyali kɛ M5RFP mun de b'u ni furancɛ fanga mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka baro in lamɛn baro in sigira Ibrahim Jawara de fɛ. Bi baro sigi amina boli fɛn minnu kan o de ye k'a fɔ M5RFP olu ka wuli ka jɔ fanga bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga yɛrɛ taabolo kan amina baro boli M5 ka ɲɛnamaya bɛ cogo di o kɔfɛ min ye k'a fɔ fanga firiko kuma dɔw bɛ jamana kɔnɔ min ye k'a fɔ maa dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko siga tun kelen b'u la k'u tun bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ fanga yigiyɔgɔ o kibaruyaw kɔni carila nin dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ amina baro boli o fɛnɛ kan o kɔfɛ min ye k'a fɔ kalataw ko kuma jamana marabaaw olu ka hakilina dɔw di a la min ye pɛrɛbɛrɛtɔnw ye olu fɛnɛ ka fɛlaw fana bɛ yen an bɛna baro boli nin fɛnɛ kan monsieur le président nka ni mɔgɔ min e ɲininka bi Muntaka Tall min ye M5RFP ka ɲɛnamaya bɛ cogo di an bɛ waati min na i ko sisan M5RFP ka ɲɛnamaya bɛ cogo di ne bɛ ɲininkali mɛn n t'a faamu waati bɛɛ mun na n'i y'a lajɛ anw ye kalo 4 kɛ an ma jama fara ɲɔgɔn kan o kalo 4 kɔnɔ an tun bɛ fɛn kelen de nɔfɛ minnu ye an ka baara lase u ka jamanadenw hakilila lajɛ a n'u
malidenw taabolo u ka anw yɛrɛ lamɛn an ka fara ɲɔgɔn kan ani jamanaden ɲuman tɔw an ka se ka baara kɛ laɲini min ye mɔgɔw labɔ ka se ka sabati n'i bɛ o baara sifa la maa wele kun tɛ k'a fɔ a ye na an ka taa monument la wali palais de la culture la o ye ɲɔgɔn sɔn hakili la ani ɲɔgɔn bilasira de ye o ye muɲu waati o ye ɲɔgɔn lamɛn ani ɲɔgɔn kalan waati maa bi se ka fɛn fɛn kɛ o la i ka se ka lamɛn i ka se ka faamuya anw tɛmɛna o sira fɛ waati caman kɛra an y'a ye k'a fɔ fɔta ni kɛta tɛ kelen ye k'a fɔ kuma b'a la ka taa sira dɔ fɛ o ni layiduw tɛ kelen ye nka an b'an ka sira bila an ko an ka malidenw kɛ sɛɛrɛ ye an k'an kuma ɲɔgɔn n'u hakili yɛrɛ to ɲɔgɔn na bari mɔgɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ sufɛ n'i taar'i da i ni hakili de bi si ale b'i lagosi wala a b'i manjamu o b'i sunnadiya wala o b'i sunnagoya ni maaw y'o de lajɛ k'a fɔ ko fanga banna fili bɛ kuma na o la dɔw bɛɛ ti yuguba don ye o don dɔ ye hakili jagabɔ don ye don bɛɛ ti walaki don ye don dɔ ye ɲɔgɔn bilasira don ye an ye caman kɛ o la nka an nana mun kɔlɔsi malidenw nana sɛɛrɛya mun kan mali lajɛbaa n'a kanubaw nana mun ye k'a fɔ baara gɛlɛnman ni baara kolo ni lagosi ko minnu bɛ jamana kɔnɔ ni malidenw bɔra k'a fɔ an ma sɔn o ma gɛlɛya bɛɛ kɔnɔ fo ka t'u yɛrɛ nidi ni min ma fara o kan foyi ma b'o la maliyɛnw k'u tɛ fanga min fɛ n'a bɔra maa damadɔ la o de bɛ fanga la bi maa ko kuma kɔ anw daw nka mara kɛcogo ko maa min ko ne tɛ yɛlɛma fɛ maa min ye yɛlɛma kɛlɛ ne k'o ka yɛlɛma baara kɛ maa min sen dan bɛ biɲɛ kan e m'a fɔ ko tigi k'o ɲini wa o b'i ye cogo di kama M5 ko maa dan y'i se lamini dan ye samafa ye an y'an seko bɛɛ kɛ o kuma na min dun bi sen na a ka gɛlɛn anw k'an ɲɛ tugu o ka pare an bɛ jamana ko de la min bi sen na o bɛna na kɔlɔlɔ min se jamana ma o bɛ ɲini ka juguya ni fanga bɛnnen ta ye o kuma na an ka malidenw wele an k'u kuma ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn bilasira halisa an ka kuma ka an lamɛn o la an ye fɛn dɔ kɛ dɔ bolodalen don sibiri mun kɛra an ye maaw wele palais la meeting la an da bɛ se ka so ma n'o ka di mun bolodalen don an ye maaw wele tuguni assemblée générale la nin fɛn fila tɛ kelen ye meeting ye mun ye wele bila an bɛɛ ma maa bɛ fɛ ka an kumakan n'a hakilila dɔn u kana an lamɛn min kɛra min bi sen na ani min bolodalen don an ka o f'u ye assemblée générale ye mun ye kulu tɔndenw ɲɛmaa min bɛ kulu yɛrɛ kɔnɔ M5 kɔnɔ parce que M5 bolofara man ca bolofara ɲɛmaw olu kana comité stratégique n'o y'a ɲɛmaaso ye bilasira a ye min kɛ a ɲɛna a man ɲɛ a bɛ min na a ye taa n'a ye nin sira in fɛ wala a ye nin sira in bila wala a ye nin sira in ta an hakilila filɛ nin o de ye an ka bolomafara ye a y'o fara aw ka baara kan tɛ jamakoba ye o ye hakili falen yɔrɔ ye ma bɛ se ka fɔ la k'a fɔ jamana bɛ ka taa tasira min kan bi M5 ka hakilina tɛ a ka kungilinna tɛ ka kɔrɔfɔ in b'o de yira sa kɛ nka kɔrɔfɔ b'a jira ko mali bi taara bolo min kan bi malidenw ka hakilila tɛ malidenw ka kungilinna tɛ malidenw ka laɲini tɛ malidenw bɛ M5 sanfɛ mun na mɔgɔw de bɔra gɛlɛya sifa bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ falen ka kɛ falen bɛ min kelen fangakɔrɔ binnen fara ɲɔgɔn kɛra journée de concertation jamana ka kan ka tila ka taa bolo kura minnu fɛ dɔ fɔra o la mun b'o kɔnɔ bi min waleyalen don M5 ti kuma a yɛrɛ ye o M5 bi kuma ni jamanadenw de jɛgɛ fanga ye ji ye n'a dana M5 ma a n'a ɲɛmaaw ma i bɛ se ka mun fɔ wali i bɛ se ka mun kɛ nka nin koba in i bɛ se k'o sɔrɔ ni jamanadenw de ka hakilila ye a n'u ka laɲini o kuma jaabi tilennen na min b'i sen na nin tɛ malidenw hakilila ye nin t'u ka laɲini ye nin t'u ka taaɲɛ ye nin t'u ka lafiya ye nin tɛ mali bɔli ye dingɛ kɔnɔ ni nin tɛ malidenw ka laɲini ye nin t'u ka taaɲɛ ye ni maa min e yɛrɛ ɲininka président maître Mutakga Tall e bɛ fɛ a ka kɛ cogo di maa n'i donna ko la a bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'i mi hakili jagabɔ o la k'i m'o da kɛnɛ kan e y'a kɛ yɛrɛ ko ye e m'a kɛ faso ko ye foyi tɛ nin ko in na min bɛ se ka bali M5 la wali an ma hakili jagabɔ kɛ min na anw y'a fɔ ni ko kɛra tan dilancogo min b'a la n'o ka nɔgɔya n'a bɛɛ ye an ka yɛlɛma jɛmu sigi n'o ye assise nationale de la refondation ye an ka malidenw wele cogo la jɔn ni jɔn ka kan ka bɔ min ka mun fɔ waati joli hakilila kelen dɔrɔn na gɛlɛya minnu ye mali sɔrɔ an bɛ se ka mun kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka na an sɔrɔ ani fura jumɛn bɛ o sigi ka kuma kɔnɔ baara o baara ka kan ka kɛ transition fɛ o bɛ jira i n'a fɔ an bɛɛ de sigira k'a fɔ a ka kan ka kɛ tan bɛɛ b'i bolo don a baara kɔ bɛɛ b'i fari a doni kɔrɔ o doni mana gɛlɛya cogo o cogo
an bɛ se k'o kɔrɔtan k'o ta ka o dan kun ka se n'o ye o seyɔrɔ la o sigiyɔrɔ in na kuma bɛɛ bɛ se ka fɔ ye min bi ta ka bila min ye an bi gale min na an bi laban min na an da bɛ se o bɛɛ ma lakanako kuma bɛ fɔ o don kunbɛn cogo jumɛn b'a la akɔrɔ kuma bɛ fɔ o la mun bi kɛ a bi bila kɛrɛfɛ wa a bi wale wa falen de bi don a la kalanko kuma bi fɔ ye parce que bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen gɛrɛfɛko kuma bi fɔ ye bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen yuruku barika bɛ se ka bɔ o la an ka jamana kɔnɔ cogo di fɛn minnu ganamu na o bɛ se ka segin jamana ma cogo di kuma bi fɔ o yɔrɔ la jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu ka jamana kɛ lemuruba ye k'a bɛn u kelen dama ka jamanaden tɔ kɛ i n'a fɔ donitalaw olu bi yɛlɛ olu sanfɛ ka taa nin bɛɛ bɛ se ka ban cogo jumɛn n'an sigira o jɛmu kɛnɛ kan o assise nationale de la refondation na ni bɛn kɛra fɛn fɛn kan o ye malidenw kumakan ye jɔn bɛna se ka o baara kɛ o baara kɛ a taa wolo élection ɲuman na cogo jumɛn ani don jumɛn bɔda filɛ nin ye ne ka hakilila la ani M5 ka yeca la Maître Mutakata sigiw cayara Mali kɔnɔ conférence nationale kɛra conférence d'entente nationale dialogue national inclusif maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ka hakilinaba fɛn fɛn ta e ye minnu fɔ kumaw kɛra olu kan hali accord ko lakanako yuruku nka ta tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ k'u ka sigi wɛrɛ kɛ tuguni e fɛ nafa bɛna y'o la ne m'a fɔ ka sigi kan ne ko ka sigi kɛ min ɲɔgɔn ma kɛ Mali kɔnɔ n'o ye yɛlɛma sigi an bɛna mun yɛlɛma an ka kuma dan o ma kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ sigi minnu kɛra ne tɛna lagosi don a la nka n'i ye sigi laban 2 minnu kɛra wali 3 laban minnu kɛra conférence d'entente nationale a kuma nana kolongolo ka kolongolo kuma sera a kolomaro ma yɔrɔ min na ko ka kuma jɔra yen sango a waleyali ko y'a dɔn kuma tɛ fɔ o la dialogue national inclusif a don anw bɛ opposition na an ka laɲini ba kun don a bɛ kɛ don min na an ma ye a kɛnɛ kan bari an y'a ye k'a fɔ a ma dabɔ jɛmu kama malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a dabɔra faamaw ka ye cogo ka mɔgɔw wele ka na tulu mu u la tɛ ka tɛmɛ maa si tɛ se k'a fɔ ko fɛn min kɛra opposition kɔ k'o kɛra jamanaden bɛɛ ɲɛna sabanan min kɛra laban min kɛra n'o ye journée nationale ye réflexion kan hakili jagabɔ kɛ transition kan bɔ kɛra ni min ani bɛn kɛra min kan bɛɛ y'a ye k'a fɔ o tun tɛ kelen ye o don o kɛra sɔrɔsi damadɔ CNSP ka sago ko ye a ma kɛ malidenw ka fɔta ye M5 y'o fɔ kabini kɛnɛ kan ye ka na n'a dalilu bɛɛ ye n'a fɔra an ka dilali kɛ a bɛ dilan cogo min na o kɛra nkalon kan jɔngala sa mun bɛ dilan mais ne ko bi de M5 ko bi an ka kuma fɔ tiɲɛ kan ani yɛlɛma ɲinini kɔnɔ ni min bɔra o la o ma kɛ nganamu ni yuruku kɔnɔ o kɛra Mali ka taaɲɛ kɔnɔ o de kama assise nationale de la refondation yi fara ɲɔgɔn kan kura tɛ fara ɲɔgɔn kan wɛrɛ de don min ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ. Maître Mutakata a tun ka di n ye k'i ɲininka fɛn dɔw la aw ka M5 tɔnden dɔw b'a jira k'a fɔ ko nin transition in olu den de don sabu olu ka kɛlɛ o de wolola transition in sɔrɔli la fanga min filɛ nin ye bi wulikajɔ min kɛra M5 fɛ komi sɔrɔsiw yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'olu nana ka na aw ka baara dafa de nka n'i ye jateminɛ kɛ bi fanga bɛ dafa firi don min na aw tun cɛla ka di aw ma ka di ɲɔgɔn ye cogoya min na ka n'a ye bi kow nana sama aw ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ fɛ o ni gɛlɛya bɔra sira jumɛn de fɛ i ko an ka maa dɔw b'a fɔ ko transition ye M5 den ye an ka maa dɔw b'a fɔ tɛ dɛ M5 den de don e yɛrɛ b'o sɛbɛntiya wa ne y'o fɔ n t'o fɔ ko fɔlɔ ye ne fɛ o den ka ko tigiya bɛ minɛ i la n bɛ na o den ka di ni fɛn bɛɛ ye nka o t'i bali ka den ladamu o t'i bali k'a jalaki o t'i bali k'a bilasira o t'i bali k'a lajiya o t'i bali k'a tɛgɛ minɛ ka sira jira a la n'i m'o kɛ e bɔra bangebaa ɲumanya la kelen fila den ɲuman bɛ yen
den dɔ bɛ yen min ma kɛ bangebaa sago ye nka an ka dɔnnikɔbaw ko n'i ye sa de wele i b'a siri cɛ la nin transition min bɛ yen bi n'o ye M5 den ye a woloden yɛrɛ a bɛ sira min kan o tɛ M5 sago ye nka M5 ma fɔ a b'a fili dɛ M5 ko a b'a bila sira ɲuman de kan a b'a bila sira tileden de kan an bɛ o de baara la bi n'a kɔtɔ ka na ko rectification ni dɔw ko transition de rupture baara kolo minnu kun bɛ yen n'o ye Mali bila dingɛ kɔnɔ an ka o sira bila an ka sira wɛrɛ ta e ko anw ni ɲɔgɔn cɛ o la k'a bɛ n'a fɔ keleyaba tɛ yen e delila ka ɲi ni nɛn kɛlɛlen k'i taara ɲi bɔ k'a fili wali k'i nɛn tigɛ k'a fili wa ni ɲi ni nɛn kɛlɛla daji de b'a joli furakɛ i tɛ ɲi kari k'a fili o la i tɛ nɛn tigɛ k'a fili jamana mara la maa minnu ŋaniya bɛ se ka kɛ kelen k'a fɔ an bɛ jamana de fɛ k'a fɔ ŋaniya yɛrɛ jɛlen don nka an bɛ jamana baara cogo di hakililaw bɛ se ka kɛ u tɛ kelen ye o yɔrɔ la M5 kɔnɔ fili dɔw donna ko la kabini a daminɛ o ye mun ye dɔw ɲɛna ko M5 sigikun a n'a ka laɲini i bɛ k'a ka bɔ fanga la dɔrɔn a banna n'i bɛ k'a bɔra fanga la laɲini sɔrɔ la o ye fili ye minnu ye u miiri o la i bɛ k'a binna kulu fila hakilila fila ni saba sera ka ye o la dɔw ko jɔnkala baara ɲɛna baara banna ne bɛ n bolo bɔ dɔw ko ne bɛ taa nin yɔrɔ ɲini n bɛ taa manakun ɲini nin ko in na jamana ko la maa saba bɛ jamana ko la o sɔrɔla ka kulu in kɔnɔ wa o bɛ Mali fa bɛɛ fɛ min bɛ Mali ko bɔ a da nka a t'a dusukun na o bɛ Mali fa bɛɛ fɛ a kulu bɛɛ la nka M5 yɛrɛ hakilila tun ye mun ye fanga in de ye bana mini bɛ malidenw ni sira cɛ ka na ni yɛlɛma ye o bana mini min bɛ sira kan an k'o ta ka bɔ yen an ka sɔrɔ ka na yɛlɛma baara kɛ o de ye M5 yɛrɛ hakilila ye o tuma na nin hakilila damadɔ in fila ye min fɔ sisan ani yɛrɛ ko ni Mali ko ni minnu m'o danfara ye e kan bɛ o yɔrɔ de ma ni maa min ko ko o ma ye kulu kɔnɔ i y'i ɲɛ tugu tiɲɛ kan nka o ye mun bɔ kulu la karamɔgɔ ni jiri bolo jara n'i b'i fɛ i ka jiri ka to jiriya la a dili ka don don o don ka taa fɛ a ka bolo kura bɔ ka fura kura bɔ ka jiriden ɲuman di yɔrɔ min jara i b'o tigɛ ka bɔ a la k'o bila jiri su kɔrɔ o bɛ kɛ jiri ma angɛrɛ ye nɔgɔ ye a bɛ jiri dɛmɛ ka yiriwa o bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. an bɛɛ bɛ fɛ ka mun fɔ nin zana na. ma da la n'i ye dɔ fɔ ka dɔ to n'i ma min faamu i bɛ se ka ɲininka o la n k'o walanwalan. ni jiri bolo jara i bɛ yɔrɔ min jara k'o tigɛ i b'o tigɛ k'o turu n'i y'o tigɛ o fura i b'o bila dili kan n'i y'o bila jiriju kɔrɔ o bɛ kɛ nɔgɔ ye a bɛ jiriju dɛmɛ ka kɔrɔta o kɔrɔ ko hali bolo min jara hali maa minnu filila nin ko in na nafa dɔ bɛ se ka y'u la o ka se ka baara in taa ɲɛfɛ n bɛ nafa kelen f'i ye olu ka fili o tɛna kɛ fitinɛ da ye maa wɛrɛ ma
o bɛɛ ti dɔ ye wa o bɛɛ ye dɔ ye o nka ne ma min faamu aw ka nin jɛkuluba in k'a ye k'a fɔ maabaw b'a kɔnɔna na maa minnu ye jamana yɔrɔbaw baaraw ni fɛnw kɛ o tuma aw ma sigi ka nin da yira ɲɔgɔn na wa fo ka kɛ i bɛ ka binna dɔrɔn dɔw yɛrɛ ta ka bɔ kulu kɔnɔ i yɛrɛ ka kuma dɔw taara jagokun ɲini na aw tun ma bɛn nin si kan wa kulu o kulu bɛ diɲɛ kɔnɔ faamuba b'a la faamubali b'a la ŋaniya ɲuman b'a la ŋaniya jugu b'a la tayina b'a la jamana kotigi bɛ a la maa si tɛ se k'o bali dɔnni t'o bali kodɔn t'o bali cɛsiri t'o bali i bɛ min kɛ minnu b'a ɲini u yɛrɛ ye olu fanga kana ca baara kɛ jamana ye n ye min fɔ olu ka kɛ taamaseere ye malidenw b'a fɔ min na anw tɛ tugu nin kɔ nin ye lagosi ye nin ye yɛrɛ buruja ye an kana o kɛ nka maa ka dɔnniya tɛ se ka maa ŋaniya jugu bali a k'a ka kojugu kɛ maa ka dɔnni tɛ se ka filibaatɔ bali a ka taa fili sira fɛ yan'a kana sira jɛlen kan o ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ye o bɛ kulu bɛɛ la n'o kɛra mun bɛ kɛ anw ko an tɛna don maa si fɛ ɲɔgɔn sama ni kuma banbali ni ɲɔgɔn jalaki ni ɲɔgɔn burujara malidenw ɲɛ b'a bɛɛ la u b'a bɛɛ faamuya u y'a bɛɛ sɛrɛ ye o sariya n'o faamuya anw b'an wasa dɔ o la o bɛ anw bɔ nka a kɛra cogo o cogo u b'i sen sumaya dɔɔni o ye wajibi ye o a kɛra cogo o cogo u bɛ dibi don i hakilila la dɔɔni o ye wajibi ye nka u ye gara min don i sen na i b'o bɔ u ye nɔgɔ min don i ka kuma na i b'o bɔ i kana diya ye k'i sen kɔrɔta ka tɛmɛ i taamacogo kɔrɔ kan n'o kɛra i bɛ se i seyɔrɔ la ni ala ka jɛn ye. Maître Mutakata Tall, ne ye ka kɔrɔfɔ dɔw mɛn i kumana min ye CNT ko kuma ye e bɛ ka yɛlɛmaba minnu fɔ jamana kɔnɔ bi n tɛ taa waati kɔ waati min dilen don fanga tigilamɔgɔw ma o fana ka surun i ka kuma sera CNT ko ma ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu donna CNT la u nana sira jumɛnw fɛ u tɔgɔ ye mun ye u jamu ye mun ye u nana baara sira jumɛnw fɛ nin bɛɛ tɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛna an bila retard la dɔɔni wa. N bɛ min dɔn wageya o kana kɛ i ka pɔsɔnɔ dun kɛnkɔnɔ dun n'o tɛ a bɛ kɛ bɛɛ ma nimisa de ne n tɛ CNT contre la M5 a y'a yira k'a fɔ transition kɔnɔ fo kulu dɔ ka sɔrɔ min bɛ assemblée jɔyɔrɔ fa a tɔgɔ dara CNT o tɔgɔ wɛrɛ dara la fo kulu ka sɔrɔ min bɛ assemblée jɔyɔrɔ fa ne ma don a la n ti don a la ka da mun kan buna adamaden fɛn dɔw bɛ yen a ka kan i ka i paw kunna i ka to maa wɛrɛ bolo ne ye min kɛ san 20 hakɛ assemblée kɔnɔ a seleke n'a dogodogo a baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen Mali kɔnɔ ani farafinna kɔnɔ n ye dɔ kɛ a bɛɛ la bonya fɛn fɛn b'a la n y'a bɛɛ sɔrɔ n b'a la fo k'a barikada nin waati in na ne girinkun ye mun ye o kan sa ala faama n tɛna ala fitiri waleya n t'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a ye min kɛ ne ye assemblée ko la ɲugun to fɛn tɛ ko ye ban fɛn tɛ fana wa n bɛ se ka a dɛmɛ kɛ ka sɔrɔ n t'a kɔnɔ
kuma na n bɛ min fɔ CNT ko la n yɛrɛ ka laɲini ko tɛ kelen k'a fɔ karisa b'a kɔnɔ wali karisa ti a kɔnɔ o t'an ka kuma ye a ka diɲɛ nin ka ye a kɔnɔ karisa b'a kɔnɔ o man diɲɛ an y'o labɔ an kan tɛ o fana ma o ye maa ko ye anw bi Mali ko de la an ti karisa ko la ni o jɛyara M5 ka n'a sigira don min na fo bi an ko n'an b'a fɛ jamana in ka jɔ an k'a jɔ sariya kɔnɔ an k'a jɔ tiɲɛ kan n'i bɔra sariya kɔ n'i bɔra tiɲɛ kɔ i bi don bingani ni ngalon kɔ a b'a don ɲɛ a t'a dugujɛ ye CNT ma sigi tiɲɛ kan a ma sigi sariya kɔnɔ mun na décret 2 de taara CNT ko la fɔlɔ kulu minnu ka kan ka maa yira cɛ bɔ wali muso bɔ kɛ min bɛ don CNT la o ye kulu 19 ye décret 2nan o kulu kelen kelen bɛ min maa joli di n'u ye maaw di o bɛ tɛntɛn cogo jumɛn anw nana mun ye CNT kɔnɔ i bi maa caman ye maa t'u bɔyɔrɔ dɔn kulu 19 minnu ko fɔra olu bɔra k'a fɔ ne ma maa di ngolu ka maa b'a kɔnɔ o bɛ kɛ cogo di jɔn y'u suganti don jumɛn cogo jumɛn kun jumɛn na n bɛ misali 2 ta Surasiw ni yɔrɔ ye maa 22 ye Surasi min b'a kɔnɔ bi a ti maa 22 bɔ nka Surasiw ka maa 22 o dafalen don jalatigi 22 min bɛ nin ko in kɔnɔ o k'o fɔ an ye u k'u tɔgɔ fɔ k'u ka jala fɔ k'u ka kɔɔri fɔ i tɛ se ka taa civil ta ka bila Surasi nɔ la nin ko la a fɔra Surasiw de kana a kɛra garde ye a kɛra gendarme ye a kɛra policier ye a kɛra Surasi yɛrɛ a kɛra sapeur pompier a bɛ bɔ o la wajibi nka a tɛ se ka k'u ka conseil ye dɛ o ma fɔ o a fɔra Surasiw de nka dɔ bɛ yen min ka jugu ni o ye misali dɔrɔn na 2 min misali 2 ye parti politique y'a fɔ Mali kɔnɔ yan hakili bɛ parti minnu na ni ma fili ADEMA b'a la RPM b'a la URD b'a la ADP b'a la yɛlɛma b'a la anw ma maa di n'o ka maaw b'a kɔnɔ jɔn y'u di a dun fɔra k'olu de b'a di maa t'i yɛrɛ di o yɛrɛ suko tɛ o cɛ bɔ de wali muso bɔ de don 3nan e ye journaliste de journaliste ni yɔrɔ ye maa 8 de ye nin ko ye maa 4 de ye nin ko in na o maa 4 na u ka kan ka tɔgɔ 8 di o tɔgɔ 8 na n'a tɛntɛra 4 bi ta u ye tɔgɔ 8 di 2 de taara n balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ko waati sera ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a sini inshallah sini dɔnkibaro a bɛ tali kɛ fɛn minnu kan o ye ɲɔrɔn sirifukɛ a ye fɛn minnu fɔ ani jamana bɛ lahalaya minnu na M5 RFP yɛrɛ u ni fanga cɛ bɛ cogo min an bɛna o baro de sigi sini an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw ni cɛ ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala Muhamadu